Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ. Aw minnu ye maakɔrɔw ye an b'a ɲin'a fɛ a ka abonné an bɛ foli ani tanu lase aw bɛɛ ma ka tila k'a ɲin'a fɛ a ka partager n'o de ye k'a cari. Don kibaru nin y'a waati selen ye min minɛ lase aw balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ. Yani an ka don kunnafoni kɔnɔ foli ye k'a lase an dɛmɛbagaw ma o dɔ ye agence Koba Voyage ye o k'olu ka san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji la k'a ye wula ka taa tɔgɔw sɛbɛn. Agence Dunuya Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Amadu Maiga ye o k'olu ka tɔgɔ sɛbɛn ko a daminɛnen don k'a ka wula ka taa tɔgɔw sɛbɛn kabini nin wagatinin na. O jabala o filɛ nin hippodrome na Kulukoro taasira la. Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Lamine Traoré ye k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na. Umura in a musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don. Aw minnu y'a kanu k'aw bɛ taa umura la décembre kalo in kɔnɔna na k'aw ka senfa joona ka se olu ma ye. O jabala a filɛ Kalabankura 30 mètres fiye da la. O kɛ ka fura Panacée d'Afrique ale ye fura ye fura min ni a ka ɲi fasaw ma kosɛbɛ. Aw minnu bɛ k'a fɔ ko bana o kɛlen bɛ ka aw sɛgɛn a y'a wakili kɛ Panacée furaw ye. A bɛ sɔrɔ anw fɛ Bamakɔ Kalabankura radio Nuru FM na a bɛ sɔrɔ yen. O kɔfɛ radio Kayira ale ka réseau bɛ fan o fan a bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. An balimaw kalanyɔrɔ dayɛlɛlen bɛ anw fɛ Yirimajɔ Zerni na. École Khalifa Franco Arabe denmansaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Khalifa Franco Arabe a hamina ni aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na. Franco Arabe Khalifa k'a b'a da denmansa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koro kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco Arabe Khalifa kan. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88. École Khalifa Franco Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman. An bɛ kunnafoniw daminɛ min ye kunungo ntɛnɛ kalanw tara Mali kɔnɔna na ka sanga o de ma marabolo ɲɛma Dr Shekol Kokala Maiga an balakaw tɔgɔla kalanso min bɛ an fɛ Bamakɔ yan n'an k'a ma ko Notre Dame. Kalanw nun donna Dr Shekol Kokala Maiga fɛ o yɔrɔ in na jɛ minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin. 4 novembre il y a gouvernement membre bɛɛ fo. Ministre de l'éducation, ministre de l'enseignement supérieur, ministre de la sécurité, ministre de la santé, ministre de AB, ministre des domaines, gouvernement membre B. Ministre you tege de nyogama pour que engagé que école d'aile le 4 novembre. Malion minu ye minu ni torala. Minu ka na folo torala. Minu ka santé torala. On you fo. Ku wali nyumando. Uyu jija uye Mali kulanwolo oye fan fɔlɔ a filana ne sojara mun na parce que ne ye min ye bi min fɔra kilasi kɔnɔ o y'a yira n na ko an ka école président b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a b'o sira de kan bi ministre de l'éducation ani ministre de l'entrepreneuriat u ye min yira ni a bi a ye nisɔndiya kosɛbɛ. Parce que y'a yira ko Mali école a bɛ mɔgɔ min formé o tɛ mɔgɔ min bɛ diplôme ta ka t'i sigi chômage la o mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ pour que ale ka se ka baara sɔrɔ ka baara kɛ ka baara di maliyɛnw tɔ ma pour que an ka école ka kɛ école min ye min mɔgɔ min formé min bɛ ka baara dɔn min bɛ hakilina baara kɛ k'an ka jamana développer an ka se ka taa ɲɛ an ka se k'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ sɔrɔ. U ye muso dɔ yira n na bi min ye exemple ba ye Mali kɔnɔ
muso dɔ mɛ u kun bɛ se ka cɛ dɔ ta mɛ u y'a kɛ muso o diyara ye kosɛbɛ o b'a yira mɔgɔw la ko muso bɛ se fɛn bɛɛ la muso tɛ den dɔrɔn wolo k'a lamɔ mɛ muso bɛ se baara la ka Mali muso bonya k'a yira pour que an b'a fɛ n'an b'a fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ muso ye mun kɛ a ye kalan kɛ Mali kɔnɔ a taara Mali kɔfɛ ka kalan kɛ ka segin ka na ka kalan kɛ Mali kɔnɔ ka entreprise dayɛlɛ ka baara kɛ a la ka tiɲɛ fɔ banque ye gɛlɛya y'a sɔrɔ don min na fo bi a kɛra entrepreneur ba ye Mali la o ye exemple ɲuman ye maliyɛnw bɛɛ kan ka lajɛ i bɛ domaine o domaine la i kan ka nin de kɛ a ye conseil dɔ di Mali jeune ma a k'u ma n'aw bɛ don fɛn min la a y'a dɔn a bɛ jija a filanan bɛɛ k'a dɔn pour que ka se ka réussir nɔgɔya tɛ yen i kan ka baara kɛ a filanan i bɛ taa yɔrɔ min na i kan k'a dɔn e yɛrɛ e bɛ mun de viser minnu b'i dɛmɛ fana i bɛ tiɲɛ de f'u ye ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i b'a fɔ i ka banque kana to manamana kuma ni janfa la o tɛ taa ɲɛ o ni tɔɔrɔ sira kan a ko denmisɛnninw ma ko a bɛ se ka réussir a ko entreprise bɛ ɲɛ a bɛ baara di maliyɛnw ma an b'an ka jamana yiriwa jamana ka se ka taa ɲɛ a ye kuma in fɔ mun na parce que nin bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a laban ye mun ye an ka jamana ka se ka hɔrɔnya ta pour que ka hɔrɔnya ta fo jamanadenw ka baara kɛ k'u yɛrɛ ta ka bɔ jɔnya la ka bɔ garibuya la k'u yɛrɛ ta u ka baara ka fɛn bɛɛ d'u ma o de yira n na bi o de kama ne nisɔndiyalen don bi n bɛ bɛɛ fo minnu ye événement yi organiser k'u bɛɛ fo président tɔgɔ la k'u bɛɛ fo gouvernement tɔgɔ la an nisɔndiyalen de bɛ segin u ka continuer ni Mali continue sira kan an ka soldats bɛ ka kɛlɛ min kɛ kɔrɔn fɛ ka n ka jamana danbe n'a segin ka hɔrɔnya ka segin a ma olu fana ka kalan kɛ ni maliyɛnw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ taa ɲɛ assalamu alaikum ka sanga ni kalan ta ɲɔgɔn dɛmɛw ye baɲumankɛtɔn dɔ bɛ Sikaso baɲumankɛtɔn min n'an k'a ma ko Fondation Ba Ali Sanogo ninnu ye dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ kalanminɛnw na ni k'a lase kalandenw ni kalanden somɔgɔw ma sɛla min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ bolo ma Fondation Ba Ali Sanogo olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka jɔ mɔgɔ caman jigiya o kɔrɔ ka a daminɛ an ka kɛlɛkɛcɛw la mun tora faso kunnawolo kɛnɛ o sanfɛ Fondation Ba Ali Sanogo o kɔli wuli ɲɛkɔrɔla la olu ye kalanminɛn caman ni ka o ta ka di o dɔw ma min b'a to u bɛ se ka o ɲɛji cɛ cogoya min na ka tɛmɛ o kan ji kɛra kasaraba ye Mali jamana sigida caman o kɔnɔ o la ji kɛra sababu ye ka kasara lase maa min ma Sikaso Fondation Ba Ali Sanogo ye olu boloma dɛmɛ ni ka kalanminɛn caman di o ma min b'a to u bɛ se ka o di o ka denmisɛnninw ma ka o dépense ta ka bɔ o kan ni kalawuli ɲɛkɔrɔ wa u ma da o ma lojuratɔw feletaw ani yatimɛdenw o ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛji cɛ ni kalanminɛn caman b'a o ye min b'a to u bɛ se ka u ka kalanta baaraw ni ka o kɛ ni o ye cogoya min na Fondation Ba Ali Sanogo olu kɔni bɛ ka wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni an ka imamba ye Ba Ali Sanogo ale yɛrɛ ka hakilina o de sabula ale y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ adamadenw jigi tuguli o de la ani ka maaw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔ o la a dɔgɔw ani a ka kalandenw mun tora a kɔ o la yira k'a fɔ ko Ba Ali Sanogo ale kɔni taalen a tɔgɔ kan ka ye fɛn o fɛn na o de ka adamadenw ni ka olu dɛmɛ i n'a fɔ imam yɛrɛ y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ o baaraw olu la cogoya min na o la Fondation Ba Ali Sanogo bi samedi novembre kalo tile 2 tile 1 ka kɔn lekɔli wuli yɛrɛ ɲɛ o kɔni ye kalanminɛn caman ni ka o di maa caman ma min b'a to u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ kalanminɛn musakaw olu la cogoya min na. أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. kɔnɔna mara la dugu dɔ bɛ yen dugu min n'an k'a ma ko Kubi a dugutigi a y'a yira k'a fɔ kurunbatigiw batonbatigi minnu bɛ tɛmɛ Kubi dangan da fɛ ko n'u sera Kubi k'u ka motɛri ninnu u ka dɔ bɔ u fanga la yaasa ji kana kasara lase dugu in ma ja min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye. An balimaw ɲinan ba fara fo k'a dama tɛmɛ ji ma deli ka se yɔrɔ min ji bi ka tiɲɛni kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na
i n'a fɔ aw ɲɛ bi ja minnu na aw yɛrɛ b'a dɔn dugu kɔni donna bacɛma donc ni ye communiqué min bɔra k'u bi dugutigi ka yɔrɔ a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn o fɛn bɛ bɔ Mopti ka taa Tombouctou fɛn o fɛn bɛ bɔ Tombouctou ka na Mopti yan fan na donc o bɛɛ lajɛlen bɛ boli nin sira in de kan n'o ye kɔnna ye donc k'u bi bɛ kɔnna mara la donc dugutigi y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn o fɛn mana se nin yɔrɔ kɔfɔlen in na n'o ye k'u bi dugu ye donc aw k'aw jija aw ka moteur ninnu boli dɔɔni dɔɔni ji kana taa yɔrɔ dilannen ninnu tiɲɛ ji kana na don dugu kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ tuguni donc o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ donc fɛn o fɛn bɛ boli nin trajet in kan faamuyali ko ɲuman aw ka sɔrɔ nin ci in na. O santiri dɔ b'an fɛ Bamakɔ sigida 5nan na santiri min n'an k'a ma ko santiri Masila Dugure Dadɔbugu a bolofara o bɛ Sanankɔrɔba karido u ka denmisɛnw ka bɔli olu dɔw kɛra min kɛra a tako 4nan ye seerela min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin alhamdulillah a dufatu rabi'a an bɛ dufa 4nan de kɛnɛ kan markaz Masila Dugure la ko a b'a kalama cogo min markazi a bɛ Dawudabugu an filɛ kɛnɛ min kan o y'a fariw dɔ ye Sanankɔrɔba maa minnu kɛra sababu ye markaz Masila Dugure fariw nana yan an b'u fɔ kosɛbɛ Muhamad Dugure a n'a dɔgɔnin Tijani Dugure an b'u fɔ kosɛbɛ i ka fɔli bɛ yen dan tɛ fɔli min na farmu nana ya ni y'a jateminɛ maa hakɛ min bɛ yen a bɛ taa maa 56 la olu de bɛ yan maa bɛ Bamakɔ a sakini na an bɛ ka kuma fɛn min kan maa 56 minnu yɛlɛmanen bɛ yan bon Bamakɔ fana minnu bɛ Dawudabugu maa 40 o de yɛlɛmanen bɛ yen mais tangana sago b'a la olu fana jatida bɛ taa maa 50 la alhamdulillah an bɛ Ala tanu dan tɛ tanu min na kuradurisi yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen b'a la ɲɛ b'a la cogo min denmisɛnninw a tɛ taa sɛgɛn kɔ a tɛ taa fo karamɔgɔ ɲumanw ka sɔrɔ alhamdulillah an bɛ Ala tanu Ala y'an garisɛgɛ olu la komi an yɛrɛ ɲɛ b'a tamasɛ la cogo min an b'u fɔ dan tɛ fɔli min na o la an bɛ welekan min da k'a fɔ jama ɲɛna k'a lase maa minnu bɛ kɛnɛ kan ani maa minnu tulo b'a an na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ninnu bɛ degun min kɔnɔ yan ninnu u bɛ ka kuranna durusi kɛ degun min kɔnɔ yan siyɔrɔ t'u bolo yan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ maɲumanko si de la yan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o la an bɛ welekan da Ala ye nɔgɔya kɛ maa minnu ye maa minnu b'a fɛ ka baara kɛ Ala yɛrɛ jati kama k'a sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama k'a kɛ Ala yɛrɛ jati kama markazu Masila Dugure a bɛ yan dɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la foyi t'u bolo karamɔgɔ minnu b'a baara la aw yɛrɛ ɲɛ b'o la dɔrɔmɛ t'u bolo u bɛ ka débrouiller de pour que kalanden ninnu bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na k'an bɛ wele da k'a fara u ka wele da kan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu tulo b'an na maa minnu ɲɛ b'an na maa min ni dɛmɛ kan ka bi nin kalanyɔrɔ in b'a la dɛ Masila Dugure ani dɛmɛ kan ka bi Sanankɔrɔba siga t'a la ani dɛmɛ kan ka bi dugumakolo bɛ yan alhamdulillah an balimaw y'a di fi sabilillah k'a fɔ Ala ka kumakan de ka kalan a kan yalasa olu b'a nafa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ u b'a nafa sɔrɔ lahara ka dugukolo in a kan ka jɔ dɛ dugukolo in baara kan ka kɛ a la dɛ minnu mago bɛ wakifu la mɔsiniw bɛ wele ɲumankɛlaw welekan filɛ k'a bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i seko damayira k'a la yalasa karamɔgɔ ninnu ka baara bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na karamɔgɔ olu bɛ se ka mɔgɔw lakalan
ka fɛn tɛ olu bolo pour que kalandenw bɛ lafiya cogoya min na dɛ kalandenw siyɔrɔ kalandenw dumuni a ma nɔgɔn dɛ kosɛbɛ o la an bɛ wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa min seko ye min ye Masila Dukure dayɛlɛ bɛ bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ a karamɔgɔw bɛ yan a ɲɛmɔgɔw bɛ yan i mana wuli k'a fɔ Masila Dukure kaban ni Ala sɔnn'a ma i mana maa o maa ɲininka insha Allah i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'u ka sira yiri la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi kalanyɔrɔ in Ala ka barika don a la amina ya rabbi an bɛ taa jamana kɔfɛ an sela min sɔrɔ ka bɔ yen olu filɛ nin Nazaraw ka bɛnkan fanga min jagoya cogo n bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ko fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka mara n'o maracogo ye anw ka farafinna fɛn tɛ nin ye farafinna jamana ɲɛmaakɔrɔ dɔ de ka kuma ye Olusegun Obasanjo Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ don a ko n'i y'a ta sago la a ka kan Nigeria jamana ka jateminɛ kɛ mara kɛcogo la Jagoyaninfi Kulubali ko fɔ Nazarala setigi jamanaw ka bɛnkan fanga ye cogo in ka kɛ ka Nigeria jamana mara ko a ɲɔ degun dɛ ko kumana k'a ka ka farafinna jamanaw yɛrɛw de k'u ka mara kɛcogo yɛrɛ de sigi sen kan min ni farafinnadenw taabolo bi bɛn Olusegun Obasanjo Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ ye nin laseli kɛ ka to Nigeria marabolo dɔ de la lajɛ dɔ senfɛ ni o ye Ogunu marabolo ye kunnafoni di sira pɛnci ye min lase a ko ale fura dama a dayɛlɛ ka tugu bɛɛ k'a fɔ farafinna ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ nazaraw ka marakɛcogo n'o ye démocratie libérale occidentale ye a tɛ ɲɛ farafinna jamanaw kɔnɔ hali nazarala jamanaw minnu y'a sigi sen kan olu yɛrɛw fɛ yen a kɛn bɛ degun ye u mɔ jango olu ni anw minnu tɛ taabolo kelen ye maanifinya yɛrɛ kɛcogo la ko a ka ɲɛ anw fɛ yan a ko kɔrɔmasuru ye min ye Angleterre jamana min n'o jateminɛ bɛ k'o kɛ bɛnkan fanga matarafaba ye démocratie libérale occidentale Angleterre jamana ma ɲɛmɔgɔw yɛrɛw bɛ deli k'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'olu degun o kumana k'a ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ marakɛcogo min bɛ bɛn ni farafinna jamanaw maracogo ye o ka sigi sen kan a ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ farafinna jamanaw kɔnɔ kabini lawale anw ka taabolo sidɔnnen don mara min bɛ wele ko communalisme o tɛ dɔwɛrɛ ye kodɔnna dama faralen ɲɔgɔn kan a ka ca la n'a bɛnna fɛn o fɛn kan maa wɛrɛ man ka bɔ kɔfɛ k'i bɛ taa kɛ o bɛnkan tiɲɛbaa ye ko fɔ e sago ka kɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman n'o bɛ nazarala marakɛcogo kɔnɔ fanga sina opposition k'o tɛ farafinna taalan ye kodɔnnaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma da jira ɲɔgɔn na hakili kunjɛmɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲuman ye wuli bɛ kɛ o kan dilanli bɛ kɛ o kan nka dɔ k'i tigɛ ka bɔ maa tɔw la ka sɔrɔ ka t'i kɔ da olu la ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman e hakilina in de ka kɛ wale kelen e hakilina in de ka na maa tɔw hakilina nɔna ko kun tɛ farafinna Olusegun Obasanjo Nigeria jamana ɲɛmaa sɔrɔla ka jira k'a fɔ o n'a ta bɛɛ a nisɔndiya bɛ k'a ye bi k'a fɔ Nigeria ka denw bɛ ka jɔyɔrɔbaw fɛnɛ minɛ diɲɛ jɛkulubaw kɔnɔ i n'a fɔ Aminata Mohamed ni ale bilama Nigeria jamana den don nka diɲɛ selekɛnɛni tɔnba Nations Unies ɲɛmaa Antonio Guterres ka danga don Burkina Faso jamana silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye a jira k'a fɔ jɛntikɛni a ye bilen wajuli bɛ wajuli la o ka tɛmɛ batokɛsow kɔnɔ u b'a fɛ jamana ka basigi wajulikɛla dɔ ɲangi bɛ bi Burkina ko jɛntikɛni a ye a ka wajuli kɛ misiriw kɔnɔ bilen misiriw minnu bɛ Burkina silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba kɔnɔ n'o ye CNBF ye k'a sabu kɛ a ka dakuruɲɛw cɛ ka jugu nin bɛ dansikɛ bi don kibaru la min lasera Kanta Media ale ɲɛmaaso fɛ a bɛ foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan e min ye maa kura ye i abonné a YouTube sira a Facebook sira a n'a TikTok sira fɛ ka tila k'a ɲini a fɛ ja ninnu a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbalmau hiji teta dana ko hiji kola dana sabati Europa doe Agence Kuba Voyage Mbalmau niye tare Agence Kuba Voyage wula del kola Agence Kuba Voyage ka blonda dalene awye sabula hiji 2025 campagne koni o lancera kulukuma do o kafsani senkadiye otmana sa Mbalmau aminu wa vegata hiji 2025 la Agence Kuba Voyage ka blonda dalene do awye Agence Kuba Voyage ko ka awla donia kadaka uye wasado karamo jole onde ka minu be hiji don fuka dona kari ka fra do jole ka minumbu hakito aka kene akola aka hiji baraw bela jelena menda o ye mentigilay a tieni yere la kabanana ni baran tableau to na ba tableau en ja kusebe yere parce que baranyuma abi organisation bolo nyai ka fokuba voyage mo e espérance kama u ka bara organiser no kanye fuka tafo alhamdulillah wallahi negon se wara u ka bara la vraiment contana kusebe halibi alaka u ka bara tanya alaka barga du ka bara la tamanga bonye karama fembe hal ni mode ko la ni taru agence la kata kuru erekta ibe famia sorana wallahi bonye da ka bere ana na fana ka ndeme ka ngam lebe yini ka dama ni ngone ni ala sonama ne ka mama na bita maga abita Kuba Voyage fe wallahi wa Agence Kuba Voyage nyama soko ka da o bela jelen kulo kan ka fo u bena tirazi belebele ba la be u ka hijido ni nyonje mekano kle duru san 2025 maison de hajila ni hijide min gasige farati hiji be keleme doma o kodi alimana doma aka hiji ke fufalaki otmana sa Mbalmau aminu ma fe kata hijila walma umrala walma aw mo be pieteri de la kata tien fanta annani bela jelena walma aw mo be transfert d'argent de la ibsega wuli kase Agence Kuba Voyage jabala la Makokura Abeni Modou Konate place au MVS walma ibsega nega jurista bamba Kuba Voyage PDG 20 22 19 06 71 24 24 24 64 56 56 56 ikado niri boyana abolo frabe chaya Agence Kuba Voyage sangosa gere kurabo moti agence dailelen ko fe awye Agence Kuba Voyage agence kura daile awye sigaso amunumbe jamana koronya fanfe walma achemanche nya fanfe moti bolo frabe awtu koro wala saka wachu bela jelenya na mo hijikola walma ugande ga jurusra 76 12 63 50 walma 66 95 54 29 amunumbe sigaso marala ay wuli gase sigaso agence ma sabla utuglendo ka kono wala saka uga hiji baraw ko bela jelenke lafia konnana walma ibsega nega jurusra bamba 76 37 31 33 77 69 81 18 Agence Kuba Voyage alala yiriba bolo farachama labbaik allahumma labbaik Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر
يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.